Actual media dawran flebo maliko na maliko ka hanga fonni tanu be obe am foko bismillah ado kibaru keneka bakuru ba flem Desambre kale wakati minya shilinu sira bana kelelima kuna fondi jakulu mimbe nulu ga baranya shilinu kene ya sirama ani sigida la kana ni manabe fuma rimapsen uluma toko ni bana kisen kelelila abe wala siro ndo kibaru kono Alisa ka keni Desambre kalo kono na barawi femet litan wara wuli ka jo barawi ka keni bingani wale chawdi musodi nyogonche o baraw kunchera anga jamana kono karido Desambre kalo litan samba flani mugwan saba jakulu mimbe nulu ka buli ka jo nyashilendo shifina ka bolodo ni barala uluma tuko amena wala likawe ndo kibaru kono Ina fantu ya fa ina tugo mina baguru bola arabado Desambre kalo woro samba fla ani mugwan saba réseau des médias africains pour la promotion de la santé et de l'environnement REMAPSEN yesiga foroke maison de la presse la yasaga kumasira banaka kuna fondi la chama kumbe yasa kusindo ni barako folena Abdoulaye Megabe wala like awi Kake domi sugandira jinya kona sida bana kisa kelelima farafina kuna fondilaw ka cegeda mimbe naga baranya shinono keneya ani sigidal la kana ma REMAPSEN ale kuna fondi kene do sigi arabadon Desambre kalo woro samba flan mugan saba mali kuna fondi sula odon babu mun ko sugandira odeye kasida bana kele demsene kunda o miye REMAPSEN mali kala nyini ambe kalo mena kerenkene la Desambre kalo jian seregenani keneya soba ale Desambre kalo ta ko ka tasibla ke kanye sida bana tigla moma o fra onesida kan o don o kalo konna la be kan ka sida bana ka nyini ga kibara soraka mo ka nyini on ga la yini minyi ali ni mo ma wuli ka nyini on ga seka kuna foni di uma ko to usigero la ko ke bololo siraw fe o ka soro arajo sira fe o ka soro presse critique sira fe o ka soro télé sira fe an ga kuna foni sanualen duma o ka don sida bana bi abe togo di jinya kono kerenkene ala nga jamana ere kono sida bana akeleli be togo di est ce que mo be ali bi bana imbe mo munu nawa kerenkene ala anyanga lajere anya sigi kanye si demsen na kauma ka damne o wolodon kata se u santan ani duruma anye gafo soro gafe munu ya yira na kafo ko ni demsenu jinya kono kerenkene ala farafina klebiyan fana chamache fela ko olu de ka demsanu kelen do bolo ko fa fen ko sobe demsan na kamunu harziga kera sida banay ni du ya takala je jamana kan yata ka be foko demsan de siniya sigi nay afra ko an ga demsan na kaw de ka chan sida bana be mununa mais mi ye furakeli ko soroli o man ko ali mi sida bana segasegeli ni ya jete min mo ko baw ka segasegeli o jama ka chan ka teme demsanu ta o be an kinikini doni n'a fɔra ko jamana ka siɲɛsigi denmisɛnninw ye o kɔrɔ ko an ka jamana denmisɛnnin o ye sini maakɔrɔ ye o kɔrɔ k'an b'an sigi a kan k'an ka jamana kɔni bɛna maakɔrɔw sɔrɔ mais maakɔrɔ minnu ye maakɔrɔ banabagatɔ ye maakɔrɔ minnu ye sirabana tigilamɔgɔw ye gɛlɛya min bɛ denmisɛnninw kan o ye le fait que anw maakɔrɔba a bɛ komi an ɲinɛnen don denmisɛnninw kɔ donc n'i ye furakɛli ta k'a lajɛ sisan i bɛn'a lajɛ depuis joli sɛgɛsɛgɛ la ka se furakɛli ma ka se fo ka se suivi ma n'a bɛ fɔ ma charge virale n'i y'o ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔkɔrɔbaw bɛ fura sɔrɔ ka tɛmɛ denmisɛnninw kan mɔgɔkɔrɔbaw jeli bɛ sɛgɛsɛgɛ ka tɛmɛ denmisɛnninw kan mɔgɔkɔrɔbaw ka bilan biologique bɛ kɛ ka tɛmɛ denmisɛnninw kan donc an interpellelen de don o yɔrɔ niveau la il faut que mɔgɔkɔrɔbaw an y'olu ka to se niveau min na fo an ka denmisɛnninw fana t'a layɛlɛ ka se o degré la n'a ma tɛmɛ o sanfɛ a kana jugu jukɔrɔ an ka jamana kɔnɔ sirabana bɛ se ka bɛɛ minɛ nka a ka jugu maa minnu ma kosɛbɛ o de ye denmisɛnninw ye denmisɛnninw ka sida ko sida bɛ denmisɛnninw fɛ yen kosɛbɛ Mali kɔnɔ n ye jateminɛ dɔ bɛ kɛ périodiquement san kɔnɔ Mali kɔnɔ yan jateminɛ in b'a jira k'a fɔ ko nouvelle infection bɛ 1000 ɲɔgɔn bɔ denmisɛnnin kunda dɔɔnin b'a a 1000 sanfɛ denmisɛnnin kunda donc o b'a jira k'a fɔ ko an kan k'an cɛsiri halisa parce que an ka laɲini ye nouvelle infection ka jigin o jukɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ et bi moyens b'an bolo pour que o ka se ka kɛ n'i y'a lajɛ technologie baaraw kɛla ɲɛ chance développer la ka se yɔrɔ la furaw bɛ yen bi ni o taara muso kɔnɔma y'o ta ni sida banakisɛ bɛ muso kɔnɔma na n'a y'o ta ani a den fana o fana furaw ka don o ma tɛ bana sɔrɔ n'a ma ɲɛ ko o bɛ yen bi anw man ka sɔn k'a fɔ hali mɔgɔ den kelen ka wolo ni banakisɛ ye tuguni sida bana kɛlɛli la REMAPSEN Mali tɛ fɛ k'i bolo jigi fo a ka laɲiniw bɛɛ ka sabati Mali kɔnɔ an kɔni mɛna kɛlɛ in ta an ye kɛlɛ in an y'a daminɛ bi mais tant que kɔni bana in b'an ka jamana kɔnɔna la
ni a ma nagasi k'a ban pewu anw bɛ to kɛlɛ in na fo ka taa fɔ ko sidabana tigilamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ ka fura sɔrɔ ka fura kɛ a ɲɛ ma walasa don n'a nataw la sidabana ka kɛ i b'a fɔ ko tension bɛ mɔgɔ min na sidabana ka kɛ i b'a fɔ ko diabète bɛ mɔgɔ min na sidabana ka kɛ i b'a fɔ ko drépanocytose bɛ mɔgɔ min na i n'a ka vie mais i kana kɛ den kɛrɛfɛ ye i n'a ka vie a kana dankari i ka ɲɛnamaya la san hakɛ min i dara min kama fo ala k'o latigɛ i ye mais k'a fɔ ko e de nana kɛ banabagatɔ ye mɔgɔw senkɔrɔ i dalen don i tɛ ka se ka fosi mako ɲɛ i ka jamana ye anw ko anw tɛ sɔn o ma bawo sini denmisɛnnin o ye sini maakɔrɔ ye an bɛ maakɔrɔ kɛnɛman de fɛ anw tɛ maakɔrɔ banabagatɔ fɛ. Spectrum n'ale ye cakɛda ye a y'a yira a ka jaabi labanw na ko san 2022 Mali kɔnɔ ko sida bana ye maa 6,200 minɛ ni olu cɛla denmisɛnnin 1,800 ani muso 2,207. A y'a yira tuguni ko maa minnu fatura ka sabu kɛ sida bana ye k'a bɛ t'i jɔ fo maa 4,900 na olu cɛla denmisɛnnin 1,200 ani muso 2,100. Nin jaabi bɔlen kɔfɛ an ka jamana man k'i bolo jigi fiyewu sida banakisɛ kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ. K'a daminɛ novembre kalo tile 21 ka taa bila décembre kalo tile 6 Actuel Media ye baaradege kun filanan boloda min bolila kunnafonidi baaraw kan ani jata labaarali sifinaka caman kun bɛ yen nin baarakɛyɔrɔ in na Maimuna Dawu tun bɛ Actuel Media tɔgɔ la an ka jɛ an k'ale ka sɔrɔlenw lajɛ. Afin de subvenir aux besoins de ma famille. Actuel Media ɲɛmaayaso ye a ka formation min bɛ wele ko initiation en journaliste reporter d'image JRI ta ko filanan baaraw kɛ k'a daminɛ novembre kalo tile 21 ka taa bila décembre kalo tile 6 la san 2023. U bɛ taa maa 10 bɔ ɲɔgɔn la cɛ 5 ani muso 5 maa minnu ye nin formation kofɔlen kɛ ni a tun bɛ tali kɛ fɛn caman kan. Arabadon décembre kalo tile 6 ni formation in baaraw kuncɛra Sistra technologie la. Nin degeli kun bɛ tali kɛ kunnafonidi kɛcogoyaw kan jata togo ani a baara tɔw ni maa degelen ninnu bɛɛ tɛ kunnafonidila ye sifinnakaw don baara in kanu bɛ maa minnu. Voilà, donc le conseil que j'ai à donner à ceux qui viennent de recevoir cette formation. Ladilikan min bɛ ne bolo k'a lase nin maa degeli ninnu ma o de ye u k'u jija u ka nin formation baaraw lawaleya. C'est quelques mots que j'avais à dire. maa minnu ye nin formation kofɔlen kɛ i ye bonyamasegin kɛ ka taa Actuel Media ɲɛmaayaso yɔrɔ la a ka nin ŋaniya ɲumanya in na. Vraiment tiɲɛ yɛrɛ n ye fɛn caman faamuyara ne yɛrɛ tun tɛ mun dɔn n y'o bɛɛ dɔn baara in kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la nin kɛra sababu ɲuman ye ne ma vraiment n tɛ se ka foli kɛ ka s'a dan na vraiment nin diyara n ye. Ni tile 15 baaradege in kɔnɔna la n ye fɛn caman faamu i n'a fɔ montage bɛ kɛ cogo min na interview bɛ kɛ cogo min na voix tigɛ cogo ale ni insert ta cogo n ye faamuyali caman sɔrɔ a la fɛnɛ parce que n tun tɛ ninnu si dɔn. Folikan min bɛ ne bolo k'a lase RAS-TV ma tiɲɛ tiɲɛ na a ka nin initiative ɲɛnama ba de parce que mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu bɛ taa ka université ni fɛn ninnu na ninnu bɛɛ tan tɛ sɔrɔ donc n'a ye idée sɔrɔ ka jeunes fara ɲɔgɔn kan k'u former tantɔ o ye ko ɲɛnama ba de a kana jɔ a ka continuer a fɛ halisa. Sifinnaka minnu ye nin formation kofɔlen kɛ olu taara u ka jaabi yira jaabi fɛsɛfɛsɛbaw kɔrɔ yaasa u bɛ se k'u ka baarakɛlen yira cogo min na olu bɛ se ka hakilina di a kan. Le journaliste plante le décor d'abord avant de donner la parole à X ou Y. Maintenant aussi dans sani aw ka kuma di fɔlɔ aw bɛ aw ka baarakɛminɛnw sigi wa aw bɛ maa bɛɛ hakilina ta aw bɛ ka baara kɛ baabu min kan o la. Les gens n'ont pas les mêmes façons de voir le sujet. Tu donnes ton avis sur violence conjugale. Tu as défini la violence conjugale, alors que normalement, ce n'est pas à toi de définir. C'est un sociologue ou soit un spécialiste en la matière qui doit définir. Ni bina i ka babu kɛ tɔɔrɔ kan min bɛ furu kɔnɔna na i kan ka sociologue dɔ ɲini min bɛ se ka o kuma fɛsɛfɛsɛ i yɛrɛ tɛ o fɔ wa o degun tɛ musow dɔrɔn kan a bɛ se ka kɛ cɛ dɔw fana kan. Au-delà de ça aussi, tu as parlé des violences conjugales et tu as uniquement parlé des violences à l'égard des femmes. Il y a violence physique, il y a violence. Ni degeli in laban na maa degelenw bɛɛ ye ja ta k'a baaraw bɛɛ kɛ u yɛrɛ ye ka na yira jaabi fɛsɛfɛsɛbaw la jɔnjɔn dira nin maa 10 bɛɛ ma o kɔfɛ k'a yira k'a fɔ ko nin dɔgɔkun 2 degeli tɛ na ninnu kɛ kunnafonidilaw ye nka u kɔni ye kunnafonidi baara taabolow faamuya.
ka kɛ ni tile 16 min kɛrɛnkɛrɛnlen musow ani bogotigininw ma jɛkulu min n'ale initiative pour l'autonomisation des adolescents et jeunes au Mali IDAJM ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnlen sigi yasa ka maaw kuma ɲɔgɔnya bingani wale minnu bɛ kɛ kan ni sigafɔ in babu kun ye musow ka hakɛ diinɛ kan ani an ka laadala ko ni hakilina in jugɔrɔma don dɔ la ambassade du Canada fɛ ni kɛnɛ in sigira musow ni cɛw fɛ minnu hakilina kun ye ka ni bingani wale ninnu kɛlɛ Jaminatu Kote tun bɛ yen Actual Media tɔgɔ la an ka jɛ an ka ale ka sɔrɔlenw lajɛ. San o san tile 16 mun bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka kɛɲɛ ni bingani wale minnu bɛ kɛ musow ani npogotigininw kan o bɛ kɛ ni kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnni sigilenw ye yaasa ka maaw ladɔnniya jamana fantan 4 bɛɛ fɛ a ka ca ni baara ninnu bɛ don jamana ɲɛmaaw de fɛ kɛɲɛ ni l'ambassade du Canada ka dɛmɛ ye ale ni jɛkulu initiative pour l'autonomisation des adolescents et des jeunes au Mali olu ka bolo di ɲɔgɔn ye olu fana ma to kɔfɛ ni baara in na tarata don décembre kalo tile 5 san 2023 ni jɛkulu kofɔlen ye kɛnɛ belebele sigi Memorial Modibo Keita la yaasa ka kuma ɲɔgɔnya kɛ n'u u ka babu kun bɛ mun kan ni o de ye bingani wale musow ka hakɛ diinɛ ale n'an ka laadaw. À cette journée importante ka kɛɲɛ ni nin don belebeleba in ye an bɛna kuma bingani wale kan minnu bɛ kɛ ka ɲɛsin musow ma an ka waati bɛnna bingani wale carili ma an bɛna waati damadɔ min kɛ ɲɔgɔn kan an bɛna kuma bingani wale cɛjugu minnu bɛ kɛ ka ɲɛsin musow ma furusow la olu ni u ɲɔgɔnna caman ani fana denmusomaw la kalanko et la scolarisation des filles. Notre activité d'aujourd'hui s'inscrit dans le cadre an bɛ bi baara min na tile 16 don min talen don ka di musow ma ni o ye waati ye min bɛ kɛ diɲɛ fantan 4 bɛɛ fɛ yaasa ka maaw bilasira bingani walew kan ani k'a kɔlɔlɔ f'u ye. Les violences qui touchent les femmes et les filles. Ni hakilina ɲuman in fɔra kosɛbɛ l'ambassade du Canada au Mali ka représentant n'o o y'u baara ɲɔgɔn dɔ ye. Des cas sévères de violences faites aux femmes et ce dans presque tous les secteurs de la vie. Mali ye bingani wale cɛjugu dɔn min kɛra musow la sira bɛɛ fɛ. Bolodi ɲɔgɔnma min bɛ ani Mali jamana cɛ o kɛra ka an hakili to u ka laadaw ani u ka tabiyaw la. Ani jɛkuluw bɛ baara kɛ yaasa ka dan siri ni bingani wale ninnu na. O dɔ ye IADJM olu kɔfɛ ani dɔ wɛrɛw bɛ baara kɛ ni waleya kofɔlen kɛlɛli ko la. Nous accompagnons 2 autres initiatives au Mali dans le cadre de la campagne des 16 jours d'activisme contre les VBG. Bingani wale mun bɛ ka ta ka ɲɛsin musow ani npogotigininw ma o ye waleya ye mun bɛ ka maaw jɔrɔ kosɛbɛ. Ministre de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille ka représentant ka fɔ la. C'est un honneur et un réel plaisir pour moi de prendre la parole au nom du ministre de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille. Nisɔndiyalen no bi ka kuma ministre de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille tɔgɔ la. Yaasa ka ni baara ɲuman in nun don ni o ye kuma ɲɔgɔnya min bɛ ka kuma musow ka hakɛ ani silamɛya ani an ka taabolow bɛ mun fɔ. Bingani wale ninnu caman bɛ kɛ musow de la diɲɛ fan bɛɛ fɛ. A tɛ dugu to wa a tɛ jamana to kɔnɔ walima waati jan wa a tɛ dan muso dɔrɔn ma a bɛ dankari du bɛɛ de la. An ka jamana la ni waleya bɛ ka caya fɔ a bɛ mɔgɔ kasi. Dans notre pays, les chiffres sont alarmants. Ni baara in kɔni kɛra baara ɲɛnɛmanba ye wa maa minnu kun nana u sen don ni baara in na olu b'u ka nusaja yira. Tout d'abord, je tiens à remercier l'association pour l'autonomisation de l'initiative. Maa min ni hakilina in ta n bɛ u fo kosɛbɛ ni o ye IADJM ye. An ye fɛn caman faamuya hali ni o y'a sɔrɔ an tun b'a dɔn k'a fɔ ko bingani wale bɛ kɛ musow la nka ko a bɛ ka caya tan an ye o faamuya tiɲɛ na an ye fɛn caman ba de Beaucoup, j'ai beaucoup appris. Ɲina les 16 jours d'activisme ale kɔni ɲɛnajɛw kɛra i n'a fɔ san tɔw la jamana ɲɛmaaw ani jamanadenw u bɛ y'u sen don ni baara in na yaasa a bɛ se ka kɛ ko ɲuman kɛ cogoya mun na yaasa dan bɛ se ka sigi bingani wale minnu bɛ ka kɛ musow ani npogotigininw na. Muso bɛ jugɔrɔfini min don yaasa k'u sigilan bonya n'a bɛ f'o ma ko sifɔni o ye wale ye musow bolo min sarilen don kosɛbɛ nin wale man di maa caman ye minnu b'u ka dusuman kasa yira mɔgɔw bɛ se ka mun de faamu sifɔni ko in kan Nana Karija Kone ta di Munu dugu kɔnɔ an ka jɛ an ka ale ka sɔrɔlenw lajɛ. Voilà, ala ye dɔ da ye dɔ si bonya dɔ jɛ bobara la bon fɛn min b'i dafa dɔrɔn i b'o de kɛ. Des fossiles, ɲɛsini, sɔni, mèche chapeau, k'i sin bonya walima k'i sigiyɔrɔ bonya musow kɔni fɛ yen fɛɛrɛ bɛɛ b'u bolo walasa ka cɛw ɲɛsin u yɛrɛ ma i n'a fɔ ka sifɔni, tɔgɔni,
k'o don o min kɛlen no fɛrɛ ye musow bolo walasa k'u matigɛ ko ɲa ni waleya in kɔni kɛlen no Bamako muso caman de ka baara ye wa sɔrɔ siradaba fana don a feerebagaw fana fɛ. Bon chiffon kɔni nafa b'a la parce que bogotigininw b'a dɔn u b'a san bon yɛrɛ nɛgɛ don mais comme bobarako don comme jeunes kɛlen bɛ ka ko bɛɛ kɛ bobarako o de ye bogotigininw don a la aw ko forme de ka dɔn donc an fana ka baara ye k'a feere an kɔni an b'a nasugu bɛɛ feere a jiman bɛ a chiffonman bɛ a n'i ko bobara qualité bɛɛ b'an bolo yan bon a fila bɛɛ ka ɲi a bɛ dépend client yɛrɛ de ka ko la parce que u prix bɛ ɲɔgɔn ye jiman cherlen don ni chiffonman ye bon genre i yɛrɛ de b'a lajɛ mun b'i ci dɔrɔn bon jiman bɛ taa 3500 bon chiffonman fana ye qualité fila ye dɔ bɛ yen nɔ o ye 1800 dɔ bɛ yen nɔ o ye 1000 dɔw bɛ jiman san i fanga bɛ se mun kɔrɔ dɔrɔn i b'o de san bobarako don i bɛ fɛ ka bobara kɔni don i yɛrɛ de b'a lajɛ i fanga bɛ se mun kɔrɔ dɔrɔn bon chiffon kɔni wagati côté chiffon na à tous les moments chiffon bɛ se ka san parce que à tous les moments mɔgɔ mago bɛ ka dɔ fara bobara kan. Ka forme ɲuman sɔrɔ ni chiffoni ye ani k'i matigɛ ko ɲɛ o ka ɲi o man ɲi o a donbaga bɛɛ n'a hakilina don. Bon alhamdulillah ne kɔni fɛ musow bɛ chiffon don parle fɛn dɔ don parce que u b'a fɔ chiffon a ma haram n'a fɔ a fɔra ko masiri fan si ma haram muso kan cogo min na a bɛ muso sankɔrɔ ta bon diinɛ de y'a jira k'a fɔ fɛn bɛ muso sankɔrɔ ta k'an k'o de kɛ i cɛ ɲɛ kɔrɔ min b'i pari o de ka ɲi voilà o kɔni de ne ka laɲini chiffon ne kɔni fɛ basi foyi t'a la i bɛ pari cogo min na dɔrɔn i bɛ labɛn ten dɛ parce que fɛn min don culotte de do i b'a don i t'i ka ci la n'i seginna i b'a bɔ ne ma kɔlɔlɔ kɔni y'a la parce que hali demi n'i y'a don a kɔrɔ a b'i pari i y'a don robe kɔrɔ i y'a don jupe kɔrɔ i bɛ ye cogo min i bɛ pari ten de quoi ni cɛ bɛ muso fɛ foyi t'a la i bɛ ɲɛ cogo min na dɔrɔn i b'i pari cɛ ɲɛkɔrɔ ten de n'i m'a don n'a taara chiffon donna dɔ ye dun voilà ala ye dɔ da ye dɔ si bonya ye dɔ jɛ bobara la bon fɛn min b'i dafa dɔrɔn i b'o de kɛ bon muso yɛrɛ bɛ ten mɔgɔ si dafalen tɛ ala de ka ɲi. Chiffon ko kuma maaw hakilina tɛ kelen ye o kan. Bon sans tizaw ka chiffon ko yɛrɛ nɛgɛ dan de don quoi bon chiffon filɛ nafa foyi t'a la bon dɔ wɛrɛ tɛ ka cɛw attirer k'o k'u yɛrɛ kan quoi bon sans cɛw dun ci ka ca olu ma i ye bamanankan faamu nɔ chiffon ko in k'i yɛrɛ nɛgɛ ka maaw nɛgɛ ka tila k'i yɛrɛ tɔɔrɔ voilà i ma da ni min i tɛ wuli n'o ye quoi a ye ala in ta maa kɔnɔ quoi hein voilà diɲɛlatigɛ in na i ma min ala ma min d'i ma i se k'o di yɛrɛ ma dɛ voilà a y'a fɔ sans cisaw ye k'u ka chiffon ko in dabila an ka baara kɛ n'an yɛrɛ fɔ propre o de bɛ mɛn si la quoi n'an y'i ta ni chiffon ye kɛnɛma n'an y'i ladon so kɔnɔ n'a t'i la an b'i gɛnɛ. Chiffon don wa ko ɲuman tɛ tɛmɛ o kan ko ɲuman tɛ tɛmɛ chiffon don kan n'i fasalen don ayi n'i fasalen don n'i yɛrɛ y'a dɔn position tɛ ni chiffon min arrangé i bɛ chiffon don a tɛ foyi tiɲɛ voilà o yɛrɛ de ka di cɛ dɔ ye n ka jo dɔ yɛrɛ bɛ yen wulujo chiffon ka d'ale ye kojugu ayi bon a man di ne ye parce que muso sugu minnu ka di ne ye a ma se olu ka chiffon don bilen quoi dugu wuli ninnu de ka d'anw ye. Jɛnɛbu Jara n'ale ye lakɔliden bɛ ɲɛfɔli k'an ye mun na musow b'u yɛrɛ bila ni waleya in kɛli la. Bon en tant que femme chiffon ka di ne ye parce que a bɛ muso dɛmɛ genre n'i ye vaccin don a bɛ forme di ka fini ma a bɛ ɲa trop a bɛ mɔgɔw attirer bazin bɛ ten tissu bɛ ten mais o kama an b'a fɛ chiffon a ka d'an ye parce que a b'an dɛmɛ non a tɛ ne gêner parce que a bɛ n'a fɔ soutien de quoi donc ne sin t'i la sisan n'i ye soutien don yɔrɔ bɛ forme di ka fini ma chiffon fana b'o kelen de kɛ quoi donc ne bɛ musomani bɛɛ muso bɛɛ ne b'u bɛɛ encourager u ka chiffon don parce que a bɛ mɔgɔ dɛmɛ a b'i pari i ka fini bɛ ɲa i ka parili fɛn bɛɛ. Siyaka Dumbuya ka fɔ la muso chiffonima n'a chiffon tan a bɛɛ ka kelen ale ma. Bon presque go chiffon donna ni chiffon donbali a bɛɛ ka di ne ye i m'a ye min b'a don min ta a b'i la o a t'i la o tant qu'il y a un apprenti trompé avant c'est mieux ne fan fɛ quoi cɛ minnu m'a fɔ ko minɛn waragali ma nɔgɔya olu bɛ boli buma min nɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ chiffon min min nɔgɔ timino yɛrɛ gisi la n'a taara automatique la tant qu'il ye cachet kɛ hali ni mamusulu b'a la n'aw k'a b'a bɔ o ye firi de ye o i b'a to ten tɔ n'a y'a bɔ n'a tilala a b'a ka fɛn a b'a ka mobili boli a bɛ taa ka ci la. Hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ sanga la chiffon don kɔni kɔlɔlɔ tan tɛ. Musomaninw ka chiffon don n'i y'a ta k'a lajɛ conséquence b'a la parce que chiffon yɛrɛ filɛ ni ye mɔgɔw y'a don bubara la i b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ girin de karisa y'a don bubara la karisa y'a don bubara la voilà hali chiffon bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw ka furu sa parce que sisan cɛw filɛ nin bɛɛ n'i ka kanu kɛcogo de don dɔw bɛ kɛ mɔgɔ fɛ wari kama i n'a fɔ musomaninw fana bɛ kɛ cɛw fɛ wari kama mais dɔw fana bɛ kɛ musow fɛ bubara fana kama n'i ye chiffon don ka taa rendez-vous la don min na n'a fɔra ko woro ka t'o don n'a y'a sɔrɔ chiffon t'i la don o tɛ furu salen ala ye mɔgɔ dan cogo min na i ka to ala ka dan cogo la o ka fisa i k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ mɔgɔ sugu dɔ fɛnɛ chiffon man di ne na ne ma deli k'a ta hali k'a essayer. Bon ne mana muso ye a forme kama ka k'a fɛ kɔfɛ ka tila ka taa dɔn ko chiffon de tun b'a la
bon tiɲɛ yɛrɛ n fari bɛ faga yɛrɛ yɛrɛ de parce que ne kɛrɛ fɛ cogo min na an tilala ka ɲɔgɔn ne tilala ka sɔrɔ e tɛ ten e yɛrɛ b'a dɔn a ma nɔgɔn sɛ ka feere kɛnɛ ma 2000 e ka taa so kɔnɔ e ka taa sɔrɔ sɛ tɛ 2000 bɔ a ma nɔgɔn dɛ ko in bɛ ten de o ye feere bɔrɔtɔ do ne kɛrɛ fɛ cogo min na e tɛ ten e yɛrɛ b'a dɔn an b'a bila an ta yɔrɔ min na an b'a bila yen o ka gɛlɛn ci ka sira don a ka d'anw ye mais jagoya tɛ yan muso matériel tɛ yan a puce original o ka di bɛɛ ala a chiffonnement ka di maaw ye musow bolo fɛɛrɛ bɛɛ bɛ se ka bila sen kan walasa ka cɛw ɲɛsin u yɛrɛ ma Bamako kɔnɔ musow kɔni bɛ cɛw lafili u yɛrɛ lahalaya ma hali n'o y'a sɔrɔ a feereli bɛ ka wari ladon a feerelibagaw kunna sisan jamana kɔnɔ kunnafoni a n'a ka kunnafoni bɛ lase aw ma teliya la Abdoulaye Mayiga fɛ k'a ta décembre kalo tile 6 ka taa bila tile 9 na Mali ka ministre min ka baara ɲɛsinnen Seko Ndonko ma Andogoli Gindo ale taara Dubai ni ka t'i sen don kumaɲɔgɔnya min kun bɛ ka kɛ yen nɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ waati yɛlɛmaliko kan ka kɛ ni Seko Ndonko ye o kumaɲɔgɔnya bilala sen kan diɲɛ seleke naani tɔnbaw fɛ ani Émirats Arabes Unis ka ministre min ka baara ɲɛsinnen don Seko Ndonko ani sifinnakaw ma o ye ni kumaɲɔgɔnya bila sen kan sani COP 28 ka daminɛ wa a dɔ in na jamana 20 minnu ka ministre ka baara min ɲɛsinnen don Seko Ndonko ma o bɛɛ kun bɛ kɛnɛ kan Benin jamanaden 3 kan ka wele janvier kalo nata bɔgɔ jeninen ka Faransi kiri tigilamɔgɔw fɛ o mina wele ko la min ye yuruguyurugu kɛli ye bɔlɔlɔsiraw fɛ Faransi kiri tigilamɔgɔw y'a yira kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ min bɔra alamisa tɛmɛnen ko ni maa ninnu bɛ fɛɛrɛ kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ ni ka maaw ka wariw minɛ k'a sɔrɔ feerekɛlaw tɛ nka yuruguyurugukɛlaw don n'a jɔra nin maa saba in na k'olu de nɔ don u kan ka san 10 kaso de kɛ alamisa don décembre kalo tile 7 san 2023 diɲɛ seleke naani tɔnba ka bolofara min ka baara ɲɛsinnen don hadamadenya kow ma a y'a yira kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ ko k'a ta avril kalo tile 15 tɛmɛnen ka na bila ni waati ninnu na ko sudankaw fɛ ko maa minnu bonnena u ni na a bɛ t'i jɔ maa 12 ani 190 na minnu fatura kɛlɛw la minnu bɛ ka kɛ hali bi finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ Sudan jamana kan a ka kunnafoni sɛbɛn in na OCHA y'a yira ko cakɛda min bɛ ko hakili a ka jateminɛw na ko 100 o 100 dɔ bɔra kɛlɛw la ni taa ɲɔgɔn ye wa binganiwale minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ ko 100 o 100 dɔ bɔr'u la ni 38 ɲɔgɔn ye Jumadon décembre kalo tile 8 san 2023 cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don kunnafonidilaw lakana kama a y'a laɲini Israel finitigilakaw fɛ ko palestiniyɛnw ka kunnafonidila min bɛ n'a tɔgɔ ye ko Ja Al-Kahlud ni ale bɛ baara kɛ Al-Arabi Al-Jadid la k'u k'a labila ni ale minɛna finitigilaka ninnu fɛ Gaza u y'a yira u ka kunnafonidi sɛbɛn in na ko Israel ye nin kunnafonidila ni a ka denbaya maa dɔw minɛ wa u b'a laɲini finitigilaka ninnu fɛ u k'u bɛɛ labila ni ne bɛ dan sigi an ka nin dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ k'aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ Ce JT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC.